Labaika safani marwa ce labaika Ani lamina Allah labaika maqama Ibrahim labaika Ani lamina Allah labaika wa hijidenw b'a fɔ labaika. An balima Sherifila TV lajɛbaaw n b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli n'o ye Ala ka kisi n'a ka hinɛ n'a ka barika. An bɛ Alahu taala deli Ala k'o kɛ ka an ni aw bɛɛ lajɛlen nabɔ. Aw bisimila aw ka jɛmukan hukumu kɔnɔna la n'o ye hiji kunnafoni. Hiji kunnafoni min ye jɛmukan ye n'a sigilen don Sherifila TV jabaranin kan n'a bɛ kuma aw ye hiji la kunnafoni fɛn fɛn bɛ tali kɛ hiji la a kumaba a n'a misɛnman ka taa ta a sunkɔrɔ ka kunnafoni jɛlen di aw bɛɛ lajɛlen ma. Aw bisimila kokura aw ka jɛmukan kɔnɔna la. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye an ka jɛmukan tɛmɛnenw na k'a fɔ ko Mali ye hiji san o san nin san laban ninnu na hiji ye maa 103 a n'a kunkanfɛn olu de bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka taa hiji la. O maa 103 nin kɔ in na n'i y'a lajɛ kɛmɛ sara la a maa 80 ɲɔgɔn olu bɛ taa an ka kɛnyɛrɛye agences de fɛ n'o ye agence privée ye. O kɔrɔ ye ko agence privée jɔyɔrɔ ka bon hiji la kosɛbɛ hali ni k'a sɔrɔ hiji baara tɛ se ka kɛ cogo si ni faso sen t'a la faso yɛrɛ fana jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ a labɛnniw na ka d'a kan maison de haji o bɛ faso de ka bolo kan. O agence ninnu walasa k'u ka baara kɛcogo ɲɛfɔ aw ɲɛna an ye wulikajɔw daminɛ an bɛ ka wuli ka se agences ma kelen kelen ni Alahu taala sɔnna ma hali n'an ma se ka agence bɛɛ lajɛlen nasɔrɔ ka d'a kan an y'a fɔ aw ye ka tɛmɛ k'a fɔ ko agence min bɛ Mali la bi a bɛ se agence 300 a n'a kunkanfɛn na u yɛrɛ ka ɲɛmaayasow ye min fɔ an ye. An wulila ka se agence dɔw ma dɔgɔkun tɛmɛnenw na aw bɔra k'olu diya aw ye. Nin dɔgɔkun fana na an ye an ka taama bere sa ka wuli ka se agences ma a bɛɛ kun ye jumɛn walasa k'a jira k'a fɔ ko hiji kunnafoni a datugulen tɛ a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen maa o maa sen bɛ hiji baara la maa o maa da bɛ hiji baara la maa o maa bolo bɛ hiji baara la hali ni maa minnu bɛ dogo la n'u dɔnnen tɛ ka se u ma ka kunnafoni jɛlen ta u bɛɛ lajɛlen kɔrɔ. Agence cayalen don an fɛ kosɛbɛ nka an wulila ka se agence minnu ma ka u ɲininka agence yɛrɛ sigira sen kan san jumɛn ani laɲini jumɛn bɛ aw ka agence sigili la hakilina jumɛn ye agence tigiw bila ka agence sigi agence privée yɛrɛ bakuruba la jɔyɔrɔ jumɛn bɛ u la hiji baara kɔnɔna na ani u ni faso ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛɲɔgɔnya n'o ye maison de haji ye u ni maison de haji cɛ baarakɛɲɔgɔnya yala gɛlɛya b'a la wala u kɛlen don ka ɲɔgɔn faamu u ka baara kɔnɔna la. Hiji baara bi ma malidenw bila u bɛ taa hiji la wa agences fana ye hiji baara daminɛ a mɛnna yala fɔlɔ hiji baara ani ɲina hiji baara kɛcogoya a labɛn cogoyaw organisation cogoyaw de ko don danfara b'a la wa danfara minnu bɛ a la an balimaw da sera a ma fɔ ka taa se gɛlɛya min bɛ agence tigiw kan hiji baaraw kɔnɔna la u da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Dɔgɔkun kɔnɔna la an wulila ka se an karamɔgɔ Elhaji Abubakar Jawara ni ale ye Danaya Voyage ɲɛmɔgɔba ye. Danaya Voyage tɛ agence dogolen ye jamana in kɔnɔna la. An karamɔgɔ Elhaji Abubakar Jawara a ye min sɔrɔ ka jaabi min sɔrɔ ka di an ma an ka nin ɲininkali ninnu na an ka jɛ an k'o lamɛn. Danaya Voyage alhamdulillah komi Danaya Voyage yɛrɛ ka Danaya Voyage créé o kɛra 2004 mais kako Danaya Voyage créeli ye a bɛ komi an tun bɛ baara in yɛrɛ la quoi an tun b'a kɔnɔ donc i b'a sɔrɔ i bɛ k'a kɔnɔ tuma dɔ la mais k'a sɔrɔ i ma agence yɛrɛ créé bon yàlla depuis an bɛ kalandenya la a yɔrɔ ninnu na donc an bɛ a baara ninnu kɛ la n'o ye parce que an y'a kalan kɛ Egypte ninnu ka bɔ yen ka taa Arabie Saoudite donc i b'a sɔrɔ baara ni hiji baara an b'a kɔnɔna na quoi donc o laɲini de nana an bila agence yɛrɛ créé la quoi donc min ye baara yɛrɛ kɔni daminɛ kabini 1996 an bɛ baara in kɔnɔ voilà mais mun ye Danaya yɛrɛ kɔni créé ye précisément o ye 2004 hakilila mun y'an bila ka a créé o ye an tilalen ko kalan na sisan donc an nana ye an bɛ se k'an jɔyɔrɔ fin fɛn mun na baara kɔnɔ jamana kɔnɔ o ye nin baara de ye parce que baara fɛn fɛn n'i b'a kɛ n'a y'a sɔrɔ mun dɔnniya b'i la n'i k'i b'o baara kɛ a ka ca Ala fɛ i bɛ se ka ɲɛta kɛ o baara kɔnɔna la quoi i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na depuis 1996 i bɛ fɛn mun kɔnɔ i b'o kɔnɔ ka taa donc k'a sɔrɔ i ma a baara yɛrɛ créé bon n'i nana k'i b'o créé an ka jigin a la a bɛ se ka kɛ o bɛ se k'i bila ɲɛta dɔ la quoi bon mun ye agence privée ye yarɔ sani agence ka créé hiji baara la a bɛ komi Mali la mun tun dɔnnen don o tun ye gouvernement dɔrɔn de ye état dɔrɔn tun bɛ mɔgɔw ta ka taa n'u ye hiji la mais alhamdulillah a bɛ komi n ye mun fɔ
ni eta tun taara i b'a sɔrɔ minnu yɛrɛ tun b'a dɛmɛ baara ninnu na a plupart tun ye kalanden kelen ninnu de quoi olu tun b'a a dɛmɛ ka baara ninnu kɛ ka ɲɛ donc u caman nana ye donc a bɛ komi olu de bɛ u dɛmɛ ka baara ninnu kɛ est ce que n'u yɛrɛ nana u jɔ ni baara ɲɛ u yɛrɛ ka fɛn dɔw dayɛlɛ u yɛrɛ ka baara nin kɛ est ce que o tɛ sɔn ka wusa donc o nana u caman bila a miira la donc ka baara nin daminɛ kelen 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 fo kana caya an bɛ don min na komi bi bon mun kɔni y'a kɛli sababuya ye o ye o côté yɔrɔ ye mais i b'a sɔrɔ fana ni privé bɛ ka fɛn kɛ ani état ta bɛɛ n'i ka rôle don quoi i b'a sɔrɔ état n'a ka rôle don privé yɛrɛ fana n'a ka rôle don anw ta se i b'a sɔrɔ a bɛ emploi caman créer jamana kɔnɔ ni o ye jamanaden caman bɛ se ka nafa sɔrɔ a la i b'a sɔrɔ état ta sa donc état en général i b'a sɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ administration kɔnɔ olu de tun bɛ ka baara nin kɛ quoi donc fo n'u kɛra ka mɔgɔ ta mun b'u dɛmɛ la fo n'u sera terrain yɛrɛ kan ye anw ta i b'a sɔrɔ depuis yan an bɛ société yɛrɛ de créer ka emploi ɲini donc ka mɔgɔw ɲini u bɛ na an bɛ jɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa labɛn kɔni tiɲɛna furancɛ baba de bɛ fɔlɔ ta ni sisan ta cɛ fɔlɔ hiji baara i tun bɛ se ka kɛ ten mɔgɔ mana wuli ni kɔni expérience fitinin la dɔrɔn i bɛ se ka kɛ o tun ye fɔlɔ fɔlɔ ye mais an bɛ don min na komi bi hali n'a expérience bila ni k'i b'a kɛ a kelen ma nɔgɔn f'a moyen fana ka k'i bolo bon fɔlɔ moyen ko dun t'a la fɔlɔ an tun bɛ i b'a sɔrɔ i bɛ hijidenw i bɛ fɛn bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ so min b'i bolo midi so min b'i bolo makan i ka sekiw i ka fɛn fɛn kan ka kɛ k'a sɔrɔ si ma kɛ fɔlɔ donc i tun bɛ taa ambassade la i ye passeport fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa ambassade la ambassade de b'i autoriser yan ka visaw d'i ma donc sani i ka mɔgɔw ka se yen de san i bɛ sɔrɔ ka taga ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ tuma dɔw la i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ aéroport la i bɛ sɔrɔ ka boli ka ji dugu kɔnɔna na ka taa ka u ka contrat ni fɛn caman caman kɛ kɔnɔna na bon yɛlɛmani nana kɛ yarɔ mina sen dɔ la jeniba dɔ kɛra yen donc o y'a sɔrɔ tiɲɛna o waati y'a sɔrɔ désordre ni fɛnw b'a la quoi bon kelen u yɛrɛ nana hakili jaka bɔ kɛ n'o ye saudiya jamana mɔgɔ ye k'a fɔ nin baara in tiɲɛna a mako bɛ labɛn dɔ la pour que hijidenw yɛrɛ fana se ka se ka lafiya bon kɔnɔna na u nana kɛ sisan u ye mission dɔ wuli yɛrɛ kama ministère haji yɛrɛ quoi ka yala diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ u nana mali yɛrɛ la yan quoi donc u nana u ni gouvernement ni PVO sigira k'a fɔ désormais u b'a fɛ hiji kɔni sisan ni a bɛ kɛ a ka kɛ labɛnko ɲuman na bɛɛ ka lafiya donc o nana ni changement ya kɔnɔna na i n'a fɔ n y'o fɔ sisan donc i bɛ wuli de ka taa en avance ka taa k'i ka contrat bɛɛ kɛ ka sɔrɔ ka na donc hijiden san'a ka taa a b'a sɔrɔ a bɛ taa logement mun na o a ka dumuni ko o a ka min na o a ka arafa a ka fɛn bɛɛ b'a sɔrɔ a bɛɛ réservé don ka tila k'a sara fana en avance quoi donc o ni sisan ta ka kun différence bɛ ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ kosɛbɛ voilà ko yɛlɛmani caman kɛra ala yɛrɛ baara si kelen tan tɛ baara b'a sɔrɔ ni nafa b'a la a ka ca la gɛlɛyaw fana b'a la quoi bon gɛlɛyaw ka ca mais a gɛlɛya dɔw ye i n'a fɔ n ye mun fɔ sisan ko fɔlɔ an tun b'a kɛ k'a sɔrɔ an tɛ préfinancement kɛ bon n'i nana fɔ kɛn yɛrɛ baarakɛla ye ko donc k'i tɛ se ka nin baara kɛ f'i ka wari de bɔ en avance bon yarɔ a bɛ komi i ye gɛlɛya dɔ ɲɛs'a ma donc o mako bɛ sa f'i ka labɛn dɔ de kɛ bon an dun mali la en général mali tɛ komi jamana tɔw cogoya i b'a sɔrɔ jamana caman na i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ kɛ attente la fo san 5 san 3 san 2 ça dépend sa o cogoya la bon n'i bɛ attente la fana o b'a sɔrɔ i ka wari fana sara de i ka wari bɛ yen donc ni mɔgɔ nana ka wari bɛɛ sara ye ko donc k'i k'a ka baara kɛ n'i bɛna o tigi ka baara kɛ o ka nɔgɔn quoi i b'a sɔrɔ a ye wari sara ye en avance donc i bɛ se ka wuli fɛn fɛn kan ka sara k'o bɛɛ sara ayi mais ni o tɛ yen anw fɛ i b'a sɔrɔ hiji tɔgɔ sɛbɛn hiji bɛ surunya tuma dɔw la k'a sɔrɔ hiji tɔ yɛrɛ ye nin sɛbɛn hali bi maliyɛnw bɛ k'u tɔgɔ sɛbɛn yan donc o y'anw ka niveau ye mais mun y'o kɛ o ye parce que an ka mɔgɔ min bɛ taa a man ca i b'a sɔrɔ u bɛ nombre min di an ma nombre in toujours an tɛ nombre in dafa quoi o de bɛ na n'o ye quoi donc n'a sɔrɔ ko nombre bɛ dafa i b'a sɔrɔ o problème fana o tɛ kɛ quoi bon an bɛɛ a komi financement yɔrɔ gɛlɛya bɛ yen o ye o côté yɔrɔ ye bon gɛlɛya wɛrɛ min bɛ yen o tun ye hiji la yarɔ mun ye avion ko ye o fana gɛlɛya tun b'o la kosɛbɛ fɔlɔ mais sisan komi nɔgɔya caman commencé ka kɛ o fana na n'o tɛ fɔlɔ i b'a sɔrɔ hijidenw a bɛ taa fɔ aéroport la a bɛ tila ka segin avion na i b'a sɔrɔ a ka taali bɛ bɔ dɔgɔda tuma dɔ la a bɛ se ka une semaine kɛ ka sɔrɔ a ma taa voilà mais o kɔni camanba bɔr'o la an bɛ se k'a fɔ 90% bɔr'o la sisan quoi parce que k'a sababuya kɛ compagnie caman nana
créer an fɛ yan donc ala barika la an b'olu fo la kosɛbɛ solution minnu bɛ gɛlɛya ninnu na y'a dɔn n y'a fɔ sisan n y'a laban mun na n'o ye avion ko ye a komi plus ni avion bɛ caya jamana kɔnɔ ni compagnie bɛ caya i b'a sɔrɔ o problème bɛ nɔgɔya bon o yɛrɛ bɛ ka commencer ka nɔgɔya bon mun ye financement kɔni côté yɔrɔ ye o gɛlɛya ninnu pour que u ka so ka nɔgɔya bon o dɔ bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ jamana dɔ la i b'a sɔrɔ gouvernement bɛ kɛnyɛrɛ ye a b'u dɛmɛ quoi a b'u subventionner donc ni an yɛrɛ y'o ɲini gouvernement fɛ ka caya kosɛbɛ an b'a ɲini ala fɛ don nataw la a bɛ se ka kɛ a bɛna kɛ quoi donc o kɔni ye solution y'an bolo n'u sera ka an jukɔrɔma tinti o fɛn na o fana bɛ nɔgɔya an ma ni o ye financement côté yɔrɔ ye parce que financement na a bɛ komi fɔlɔ foyi t'a la f'i ka financement kɛ de voilà bon n'a y'a sɔrɔ ni a labɛnba t'i yɛrɛ bolo wari laban nɔgɔ i b'a sɔrɔ a financement fana a tɛ k'a fɔ donc k'i b'a kɛ ko a wari bɛ tiɲɛ o tɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ na de ni mɔgɔw nana a bɛ komi a wari bɛ bila nɔ na quoi bon dakunya labanw bɛ dɔrɔn o ye ka foli bila teleso la n'o ye Sherifila TV ka fara a ɲɛmɔgɔba kan n'o ye an karamɔgɔ Usman Sherif Madani Hayidara ani tile baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka fara yɛrɛ ka Sheikh Ustad Kan an bɛ foli kelen kelen ɲɛsin aw ma parce que a bɛ komi ni nin fɛn sugu ninnu cayara ka cari jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔw mako bɛ kunnafoni minnu na u b'a kunnafoni sɔrɔ degun bɛ agence kan a bɛ komi a bɛ fɔ a bɛ ye fana donc ni a yera fana sababu ɲuman min bɔra u n'ala de b'o dɔn donc a bɛ se ka kɛ sababu bɛ na ni yɔrɔ dɔ ye mais fɛn mun ni a ma fɔ a tɛna dɔn yɛrɛ quoi donc nin ye moyen min ye ka yirali kɛ an ka se ka dɛmɛ quoi o ni y'a qualité dɔ ye donc an bɛ foli fana ɲɛsin an ka hijidenw bɛɛ lajɛlen ma mali hijiden fara diɲɛ jamanadenw bɛɛ ka hijiden quoi bon ka tila ka yafa ɲini kɛ i n'a fɔ ɲina an b'a kalama cogo min na ni o ye 2020 ye san an bɛ se ka hiji kɛ ka sababu kɛ corona virus nin ye hijiden caman tun y'u tɔgɔ sɛbɛn eta ka niveau la privé yɛrɛ ka niveau la donc a caman donc mais tagali ma se ka kɛ bon an b'a jigiya san wɛrɛ an tun ye mun fɔ a bɛ kɛ san wɛrɛ ta bɛ se ka kɛ avantage ye donc o tɔgɔ sɛbɛn o bɛ sen na hali bi quoi an b'a ɲini mɔgɔw fɛ minnu m'u tɔgɔ sɛbɛn u k'u teliya u bɛ yɔrɔ yɔrɔ u ka t'u tɔgɔ sɛbɛn o yɔrɔ la pour que baaraw ka se ka nɔgɔya donc hakɛto b'a la sisan shukran Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad an karamɔgɔ Abubakar Jawara an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn nin jaabi ninnu dili la an ma an hakili an tɛna commentaire ba kɛ na jaabi ninnu walawalalen don bɛɛ lajɛlen ye faamuyali sɔrɔ nin jaabi ninnu na cɛ bɛ baara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka ca ala fɛ an balakaw fana cɛsirilen don olu fana bɛ baara kɛ o yɔrɔ la ni hiji baara yɛrɛ kɔnɔna la ye cɛw ni musow bɛɛ lajɛlen sen b'a la ka d'a kan hiji faridali yɛrɛ la aw faridalen don cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen kan wa cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen bɛ taa hiji baara la o kɔnɔna yɛrɛ la fana a labɛn cogoyaw fana na agence tigiw fana na an balakaw caman bɛ yen nɔ minnu tɔgɔ la agence b'olu minnu bɛ ka baara kɛ hiji quadri kɔnɔna la walasa olu fana ka wuli ka jɔ kɛ ka dɛmɛ kɛ walasa hiji baaraw bɛ se ka nɔgɔya silamɛw ma cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw o kama an wulila ka se an ba dɔ ma n'o ye ɲaɲa simaga ɲaɲa simaga ti maa dogolen hiji baara kɔnɔna la maa minnu bɛ hiji baara kɔnɔna la a bɛ san 20 ani kɔ bɔ a sen bɛ hiji baaraw la nka a yɛrɛ y'a ka tɔgɔ la agence kɛrɛnkɛrɛnnen sigi a sen kan n'o ye Safir Voyage ye an wulila ka se ale yɛrɛ fana ma a jabala la a ka agence la ka ni ɲininkali kelen ninnu tɛngu a yɛrɛ fana na a jaabi minnu sɔrɔ ka fɔ an ye an ka jɛ an ka an ba ani an balimamuso ɲaɲa simaga lamɛn. Bon, Safir Voyage créera nin y'a san 10 ye mais ne yɛrɛ ka expérience hiji baara la nin y'a san 21 donc comme n ye san 11 kɛ baara dɔ la donc n y'a kanu ka continuer o baara fɛ o de y'a to n ye n yɛrɛ fana ka agence créer en 2010 bon ni hiji baara lajɛ agence privée bɛ Mali kɔnɔ yan on représente les 90% environ. Donc ça veut dire que fangaba de be agence privée la hiji baara kan bon jɔyɔrɔba de fana b'an ye parce que a mana kɛ cogo cogo anw ye société privée ye kɛnyɛrɛyew ye donc an bɛ mɔgɔ caman employé bon donc c'est très important aussi place jɔyɔrɔba de b'an na Mali kɔnɔ yan hiji organisation na bon alhamdulillah
bara mana kɛ cogo cogo fɔɲɔgɔnkɔ dɔw bɛ na mais an bɛ se k'a fɔ k'an ni maison agent ye ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ baara in kɛcogoya la parce que a mana kɛ hali ni fili nana anw fan fɛ ou bien fili nana olu fan fɛ fɔ ka sigi bɛ kɛ an bɛ bɛn ko la parce que en fait olu yɛrɛ créera pour que anw dɛmɛ ka se k'an ka baara nɔgɔya an bolo an ka se ka guichet dɔ sɔrɔ an bɛ se k'an ka bolociw kɛ yɔrɔ min na an bɛ se k'an ka départs kɛ yɔrɔ min na an bɛ se k'an ka passeports dilan yɔrɔ min na bon ainsi de suite quoi a dabɔra o de kama ani an bɛ se k'an ka mɔgɔw former yɔrɔ min na donc gouvernement ka laɲini dɔ ye donc n'i y'a lajɛ hali na difficulté bɛ yen fo ka an mana sigi ka fɔ k'a la dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn faamuya a la ni Ala ka jɛ ye bon n'i y'a jateminɛ danfara belebeleba de b'a ni ɲɔgɔn cɛ parce que anw b'a daminɛ kuma min na ni sisan u ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ il faut dire que autorité saoudienne chaque année u bɛ yɛlɛma don u ka taabolo la u mana ye fɛn fɛn ye gɛlɛya ye ijidenw ma u bɛ solution ɲini o la donc an bɛ se k'a fɔ ko a daminɛ ni sisan cɛ alhamdulillah amélioration caman de kɛra a la sécurité ko fan fɛ hygiène ko fan fɛ habitat ko fan fɛ olu ils sont exigeants u yɛrɛ ka prestataires ma cogo min ils sont exigeants aussi anw fana minnu bɛ taa ni jamana ijidenw y'u ka jamana kɔnɔ donc an bɛɛ comment dire an bɛɛ ka canevas de b'an bolo k'a fɔ bon nin ye sariya ye an bɛɛ kan ka nin labato donc vraiment an bɛ se k'a fɔ alhamdulillah u bɛ k'u se kɛla pour que ka se ka ni mɔgɔ miliyɔn hakɛ ni bisimila hɛrɛ ni baden na u ka se k'u ka iji fana kɛ hɛrɛ ni baden na basi kana bɔ a la bon gɛlɛya b'an kan gɛlɛya caman b'an kan parce que comme n y'a fɔ ye cogo min anw ye kɛnyɛrɛyew de ye bon Mali kɔnɔ yan ijidenw tɛ wuli joona donc gɛlɛya fɔlɔ min b'anw prestataires kɔ anw bɛ obligé ka iji campagne préfinancé o kɔrɔ anw bɛ taa an ka so ɲini yanni ijidenw tɔgɔ ka sɛbɛn an bɛ contrat kɛ ani avion tigiw cɛ donc n'i y'o yɛrɛ bɔ fɛn na o ye gɛlɛyaba ye fo an ka cogoya sɔrɔ ka se k'o wari ninnu sara fɔlɔ yanni ijidenw ka na ijidenw Mali ijidenw bɛ wuli 3 mois en avance bon n'i ye jamana tɔw lajɛ ni mɔgɔ minnu bɛ taa san wɛrɛ ani san nataw la kabini ɲina ou bien 2 ans avant olu tilal'o la u tilal'o warisaraw n'o fɛnw na donc en fait olu bɛ baara kɛ ni ijidenw ka wari ye anw bɛ baara kɛ n'an yɛrɛ ka wari de yanni ijidenw ka na donc n'i y'a lajɛ o ye gɛlɛyaba ye côté financier la an fan fɛ bon gɛlɛyaba mun fana bɛ iji fana fan fɛ comme n y'a fɔ cogo min na ijidenw caman fana ma préparer iji taga kama parce que anw tɛ wuli joona bon iji dun ye mun ye n'i kan ka préparer de en avance bon parce que a tɛ taa gɛlɛyaw b'a kɔnɔ sɛgɛnw b'a kɔnɔ bon ladamuw b'a kɔnɔ donc f'i ka ijidenw lafaamuya o bɛɛ la bon kalo 3 kɔnɔ n'i ko i bɛ se ka mɔgɔ information bɛɛ di mɔgɔw ma ka mɔgɔw former o la a ma nɔgɔn donc an b'o gɛlɛyaw ye sur le terrain ka d'a kan an ka ijidenw ma préparer kosɛbɛ iji kama bon ni ko n ka solution di n bɛ se k'a fɔ par exemple mun ye Mali ta ye n'an kɔni an ka laɲini ye mun ye ni iji min bɛ kɛ san wɛrɛ o k'a sɔrɔ ɲina anw tilal'o la a bɛ baara nɔgɔya an bolo parce que baara min don a pays asiatique dɔrɔn tɛ hali Niger filan kɔrɔ yan olu bɛ tila une année avant o b'a sɔrɔ minnu kan ka taa san wɛrɛ o lisi banna bon n'an kɔni sera k'o solution sɔrɔ o la o bɛ nɔgɔyaba kɛ baara la wa baara fana a b'a taabolo ɲɛ kosɛbɛ an bolo o ye kelen bon comme n y'a fɔ cogo min n'an kɔnna kɔ ma mɔgɔw fana bɛ former ka ɲɛ mɔgɔw b'a dɔn u bɛ taa mun na u bɛ mun kɛ donc o fana o bɛɛ ye nɔgɔya ye o fana bɛɛ bɛ nɔgɔya don an ka baara la quoi ne fɛ kɔni o de y'a solution ba ye an ka wuli joona ka baara in daminɛ joona Mali kɔnɔ ayiwa dakuruɲɛ laban min bɛ ne bolo o ye k'aw fo k'aw barikada k'an baarakɛɲɔgɔnw fo k'an ka clients fo parce que n'i y'a mɛn Safir Voyage yɛrɛ Safir Voyage ijidenw de don kabini a y'a daminɛ 2010 fo bi anw ka jama n'i ye 100 o 100 i b'a sɔrɔ 90 an ka ijiden kɔrɔw de y'u las'an ma donc an ka foli bɛ an ka ijidenw bɛɛ ye kunun ni bitaw an b'u bɛɛ fo an yɛrɛ fana bɛ foli kɛ ka taa an balimamuso ma n'o ye Haja Ɲaɲa Simaga ani an balimakɛ Alhaji Abubakar Jawara an ka ɲininkaliw jaabili la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɔra ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na nka n'an ye nin kumakan ninnu bɛɛ lajɛ an bɛ min jateminɛ kuma ninnu kɔnɔna la o ye k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ agences kan bakuruba la o ye musakako ta fanfɛ fɔlɔ i b'i ka hiji labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ hali ni fɛn t'i bolo ni dɔnniya b'i la dɔrɔn ni expérience b'i la hiji baara la dɔrɔn i bɛ se ka kɛ nka bi ni moyen t'i bolo agence baara la privé kunda a man nɔgɔ i ka se ka agence baara kɛ ka hiji baara kɛ ka d'a kan i bɛ taa sow ta i bɛ taa siyɔrɔ dumuniko ni fɛnw caman ɲɛnabɔ
mina tantan ko n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɛnabɔ de ka kɔnko contrat kɛ k'o ban ka na ka sɔrɔ ka baara tɔw kɛ o si dun tɛ taa musaka kɔ n'o musaka ti maa min bolo a bɛ gɛlɛya dɔɔni agence dɔw y'a ɲini k'a fɔ ni gouvernement bɛ se ka dɛmɛ kɛ k'u ka préfinancement k'u ye ni hijidenw ka wari sarala tuma na olu bɛ wari lase gouvernement ma o ye kumakan ye don n'a nataw la ni Alahu taala sɔnna ma an bɛna se minnu fana da bɛ o baara la n'o ye gouvernement fanfɛla ye maison de haji la an bɛna se olu fana ma ni dɛmɛ cogo min bɛ olu fana bolo ka taa agence privée ma ni Ala sɔnna o b'o ɲɛfɔ an ɲɛna gɛlɛya dɔ fana ye jumɛn ye an da ser'o ma o kɔni an y'o fɔ ka sɛgɛn an y'o fɔ a mɛnna kabini an ka jamukan daminɛ waati la o ye hijidenw ka bɔbaliya ye joona Mali hijidenw tɛ bɔ joona dernier minute ka di bɛɛ lajɛlen nka hiji baaraw dun bɛ ka taa cogoya min na bi n'i ma kɔlɔsi k'a fɔ k'i b'a to fo laban na n'i ma kɔlɔsi dɔrɔn i bɛ fɛ ka taa san minɛ i b'o san jɛ hiji ye fɛn min ye hasard baara tɛ kunfɛ baara tɛ girin baara tɛ a bɛ labɛn de tuma dɔ la ni ŋaniya bɛ e yɛrɛ la kabini san 2 san 3 i bɛ fɛ ka taa hiji la i y'a ŋaniya siri a baaraw daminɛ ni musaka ko don wariw bɛ se ka sara dɔɔni o siraw bɛ yen nɔ hakili n'aw sera a sira yɔrɔw la o siraw bɛ yen nɔ min ka gɛlɛn ni a bɛɛ lajɛlen o ye bato yɔrɔ fana de ye bato yɔrɔ bɛ ɲɛɲini k'a dɔn de ni i taari inscrit agence la joona wala gouvernement na joona formation minnu bɛ kɛ i bɛ waati jan sɔrɔ formation fana kana to dɔrɔn k'a fɔ ko ni campagne dayɛlɛla an bɛ formation kɛ ayi e yɛrɛ bɛ se ka karamɔgɔ dɔ ɲini min b'i lakala i ka hiji baaraw la karamɔgɔw ka surun bɛɛ lajɛlen na i ka hiji baara ka d'a kan tuma dɔ la an bɛ dumuni ko fɔ tuma dɔ la an bɛ hôtel ko fɔ tuma dɔ la an bɛ car climatisé ko fɔ n'an m'an ka hiji publicité kɛ nka bato yɔrɔ de nafa ka bon ni a bɛɛ lajɛlen tuma dɔ la maaw bɛ ɲinɛ o kɔ an kan ka an hakili to o la kosɛbɛ laban ye jumɛn ye o ye avion ko ye avion ko fana gɛlɛya caman tun b'o la nka an balimaw bɛɛ y'a yira n na wala o caman y'a yira n na k'a fɔ ko sisan ko caman bɔra avion ko gɛlɛyaw la ka d'a kan compagnie caman nana minnu bɛ baara kɛ hijiko la u bɛna ni charter avion belebelebaw ye u bɛ jama fanba ta ka taa n'a ye fɔlɔ maaw tun b'u sara a bɛ se ka dɔgɔkun kelen kɛ taa ka segin na hakili hijiden minnu tun ye hiji kunfɔlɔw kɛ maa caman sira jida aéroport la fiɲɛ na yen nɔ ani maa caman fana ye taa ka segin kɛ yanni senu cɛ a waati la a baaraw tun ma nɔgɔn nka bi alhamdulilahi rabil alamin caman bɔra o la an balimaw ka laseli la an ye kunnafoni laban min sɔrɔ hali bi o ye k'a fɔ ko alikaba dayɛlɛla dɔgɔkun in kɔnɔna la umara kama ni Alahu taala sɔnna a ma nka walasa ka kibaruya in tɔ sɛgɛsɛgɛ ni Ala sɔnna don n'a nataw la an bɛna taa f'a sunkɔrɔ ka taa kunnafoni ta sunkɔrɔ ka na k'a lase aw ma an tɛ kuma fɔ ni sigasɛgɛ ye an mana min fɔ dɔrɔn wulibali don ni Alahu taala sɔnna a ma hali bi k'a yira aw la k'a fɔ ko jɛmukan in hiji kunnafoni bɛɛ lajɛlen ta dɔn maa o maa sen bɛ hiji baara la bɛɛ lajɛlen hali n'an tɛ min yɔrɔ dɔn a ye wuli ka se an ma an de ye baara kɛ ɲɔgɔnma ye laɲini ye min ye dɔrɔn o ye ka kunnafoni jɛlen ta hiji kun kan k'a di an filɛbagaw n'an lajɛlikɛbagaw ma ka sɔrɔ maa min bɛ taa hiji la kunnafoni foyi kana to ale ma dogo la a ka bɔ a bɛɛ lajɛlen kalama a k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn a k'i sigi n'a bɛɛ lajɛlen gɛlɛya minnu bɛ a la nɔgɔya minnu b'a la hiji baaraw kan ka labɛn cogo min na an ka jɛ k'o kunnafoni jɛlen ta k'a di hijidenw bɛɛ lajɛlen ma walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a kalama nɔgɔya la cogoya min na hali bi dayɛlɛlen don fana agences bɛɛ lajɛlen walasa ka jɛmukan in kɔkɔrɔma don n'o ye ka jɛmukan in sponsorisé o dɔw fana yɛlɛlen don ni Alahu taala sɔnna ma n'an wulila ka se Sherifila direction na kunnafoni min b'o olu la wala ka weleliw kɛ kunnafoni min bɛ o la ni Alahu taala sɔnna ma don n'a nataw o kunnafoni bɛ lase k'aw ka agences la kofɔ diɲɛ ka bɔ a kalama an bɛ bi baro kuncɛ ni min ye o ye folikan ani dugawu dokan ye ka taga an balimakɛ ma dɔgɔkun in kɔnɔna la an b'a dɔn Mali gouvernement sigira gouvernement sigilen an baarakɛɲɔgɔn ani an balimakɛ n'o ye docteur Muhamadu Umaru Kone ale taara sugandira ka kɛ Mali ministre ye min ka baara ɲɛsinnen don diinɛko ani batoko ma docteur Muhamadu Umaru Kone an b'a dɔn an bɛ dugawu kɛ a ye baara in Ala k'a ɲɛ a bolo gɛlɛya minnu bɛ baara in na Ala k'a ta fanga di a ma Ala ka baara in tɔgɔ duman di a ma ka baara in kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen sago ye Ala k'o nɔgɔya munna an y'an balimakɛ in ta tɔgɔ ma k'a ka foli n'a ka dugawu kɛ ka d'a kan an bɛ hiji kunnafoni baara min kɔnɔna la an bɛ hiji baara min kɔnɔna la hiji baara bɛɛ lajɛlen kalifalen don minisiriso min na o de ye diinɛ ani batoko minisiri ye ni Alahu taala sɔnna a ma don n'a nataw la an bɛna wuli ka jɔ kɛ ka se a yɛrɛ fana ma kunnafoni min bɛ a bolo hijiko la a bɛ n'o ɲɛfɔ an ye
inshallah yani ka se o yɔrɔ ma an bɛ segin ka aw fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ aw ye ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ ala ka dɔgɔkun nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu لبيك صفاني مروة لبيك أنيلا من الله لبيك مقام إبراهيم لبيك أنيلا من الله لبيك وهجر باب لبيك